An sɔn Hɛrɛ sira. hɛrɛ. Ala ka tile. Amina. Amina. Ala k'o dun ba. I ka dumuni sigi. Wallahi fo ka ne yɛrɛ jɔrɔ. Subhanallah. Atete me ala taka. Abiche. Te ka korote donga bane. Ne bi ne fe. Seri de bitobi. Meni bi Aisha fe cheke. Jega mu mo sanfe ko laje. Alage. Abeka bulu faka do anda kono. Hala te miri. Iskine te ta keleke nuna. Alage. Okay. Non, tɛ in dara. Ko ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa an ka so dimanche n'Ala yan. Ne famana yi ma. Dimanche. Est-ce dimanche ka o la? N y'a faamu. A to dimanche wɛrɛ la y'a mɛn. N'Ala sɔnna. Kamu. A b'a ka so kɔnɔ. A ka taa tugu min na, a saba bɔ bi yan. N bɛ tila ka taga lajɛ dɛ. Ne fa. Puwa kelen. Ɔ na an ka tɔ datugu ɲɛ tile la. I bɛ dumuni yɛrɛ ne tɛna tilegan fɛ dɛ. E tɛna tilegan fɛ. Kɔngɔ tɛ ne yɛrɛ la, n b'a datugu siɲɛ kelen ka Kamu wele ka na siɲɛ. Abaria. N'a fɔra ne bɛ bɔ ne bɛ n sigi fo ka tila daraka dun na Kamu tɛ na ne fo. Tiɲɛ la dɔ tɛ wuli donna. A bɛna sɔrɔ. Kɔkɔ. Jalo. Kamu ne de don, an sɔgɔma. John. Aisha. Aisha John. Kamu i dɔgɔmuso de don. An sɔgɔma. Ko ne dɔgɔmuso wa? Kana fa ni tile dɛ. Ni ne dɔgɔnin ye i bɛ n'i sigi cɛ kunna. Hali t'i maloya k'a fɔ ko ne dɔgɔmuso, ne dɔgɔninw b'an ka so. Kamu sabali sa. N'Ala ma mɔgɔw jɛ. I ko ne da la. A m'aw jɛ ba kelen na. Wallahi a b'aw jɛ cɛ kelen na. O ye mɔgɔ ka kuma de ye koyi. Ne yɛrɛ kɔni tɛ. Nin kuma in tɛ tiɲɛ. Mɔgɔ dɔgɔmuso, wallahi ni i cɛ ma fatu, o tɛ n'a sigi kunna. Wa o bɛ n'a sigi kunna i cɛ kunna i denw de kama. N y'a faamuya. Puwa a bɛ k'i wele. K'i ka taa. Ala a tɛ maloya ko Puwa bɛ ka n wele. N'i y'i sɔrɔ n ka da la, n bɛ sa siri ku la. Mɔgɔ bolo bali siri tigɛlen. Karamɔgɔ bɛ ne wele mun de la? A kɔnɔkolon falen cɛkɛ jalan na sa, a tɛna fɔ k'a bɛ ne wele. Ne tɛ foyi fɔ e Aisha ɲɛna, wallahi ne b'a bilen ka da e tɛgɛ. I bɛ karamɔgɔ ka furu bila. A bɛ ka na. A bɛ ka na. Ok. Nsi. An sɔgɔma karamɔgɔ. Kamu. An tɔgɔma karamɔgɔ fana kan, an t'an tɔgɔma panparakiya. O kuma na. E den wuli kɛyɔrɔ la karamɔgɔ de ma fɔ e ma. E bɛ fɛ ne ka mun de fɔ? Kamu ne tun bɛ ne wele ko kɔkɛ yan nɔ. E delila ka ne wele ko karamɔgɔ. A bisira ne Kamu. Ne bɛ wuli ka na fo ne ka daraka dun, e tɛ wuli ka na ne fo. Ko e bɛ fɛ ne de ka wuli ka t'e fo yen sa.
ite kuma wara fo me mun famuya e be wuli fo ka daraka do e mana ne fo mo dutigi nyere mawde ulu muso de be soli ka wuli ka no fo e dutigi nyere maria mo min cliente ana fo muso ni nyokoche folo ne kuma mun ki o bana koy ko ke tere ntara mena to ko mun fi maw ali sini karamo e be ka clinia bara de ke ne bi ne fi no daraka seri bo de mi meni be Aisha fi no cheke u be she abo de ke daraka o koro kamu ni kayta ne ni fama madina be madina tara kuru ke yoro la e bi madina yini ngali kedna ali e ba do ke de madina ibo do ni ya yedro ki nyim bo afeka ke na fa akadi Aisha de kadi o e bolo de ko Aisha i muso ani de Aisha o e bolo de ne ki mangu madina be mi me o de fiena nga tara kuru ke yoro la e duguma je atara kuru ke yoro la o kuma na e be fa ga taka eri jumena aga taka eri tarla eri jumene be ali e bora ka fa ke be taka bararo la midi moyne be no dutigi nebe ne fi no ibi sori ka wuli depuis 6h ibi sori ka wuli kibe ka bararo la nta bararo la awo Allah ka sigi amina rabi Allah ka clear cha amina bilangolo wallahi ebi sa togola i na nente ka fa kibi na ne chemi ne na wallahi eto musoi ito musoi i ka chela sigike i ka temenina anyeda la jebe ala te molwa muso mene chemi ne na itere iya me aw bumoko ka dennu naw nana mugo sura ka furula dro abina pan choroki ka usigi ka bo chemi no la wa mbado e makara mugo gansan na bla e afura de ka kono e de kodo ne ka ka kibi de kono e de ga na de Eto, wallahi kana mo de abena no sura mu kita ko de ko ko na wali to wali ntado ni le ta ni ka do le me le ta ko ti na wallahi le ta ko Aisha na Aisha bina ne do Aisha bina ne do wallahi ne bana nyere ya illa ne bana nyere sini do ni ma ko yiri ya ko karamo ko bina ne so ye ne le ka ma de e wuli ka do ala kamu ti yelema wallahi karamo de do karamo da kuma mun fiya so na de o de kama ibake ibe bo ibina de sore arno bi mu ko mu do bali street kele sina muso jugu sina yanka wala ma bonyo wanyina wanje muso fana chile ina ne san kele ami ko de fleni isira ka kona ta kuma te ga tia kona muso mu ko mu do bali street kele chemele muso ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la wadala mais e tɛ wala e bɛ taa tilegan dire fɛ ni ala sɔnna ma Jenny budget, Jenny buy it. You don't want zappy out of now. See, ban so man. Manile? Subhanallah. Agara chori. Ne kuntre ka dara buru de sam. Ele ka dara buru? Okay, mare ku ne ci. Mare ci ki ka tane ka dara buru sam. Madu ngone ma ko etara kurgaro la. Ay ne mata kurgaro la de. Ne mata kurgaro la. Ay ne kuntra dara buru. Jibu mi fle ne mu. Okay, ne wulen dro ne bran ne dro ne odunga ta. E benan ni dro e odunga. Okay, ay ka su. E pourtant ne dunge ma ngoni ngana dunga dukono. Yafo. Yoro yafi. To so ona meta bararo la kan. Ni ba cha kara kuna je. Nsele ka nyewo ka foti ala magela. Tena chai mun jambi, akunga feke akunga giri. Ma. Kongo.
Jalo. Cɛ ma dayɛlɛ sa. Dina. Doso kɔnɔ joona yali. Mun bɛ sa. Sabali sa. Doso kɔnɔ wallahi ni ye sisan ni fa nana wallahi a b'a fɔ. Fa i kun la dɛ. Dina. I ni fa ye ɲɔgɔn ye. Jɔn. I fa. Karamɔgɔ ni cɛ dɔ ye ɲɔgɔn ye. Sabali sa. Ne kɔni ni cɛ dɔ ye doso kɔnɔ ni Aisha ye sisan o y'a danbe bɛɛ bɔlen ye. Aisha ye jɔn ye? N'a fɔra ne jigi dalen don e de kan. Aisha ye jɔn ye? I ba ncini tɔgɔ de b'a la k'i ba ncini doso kɔnɔ. Bigi kaya. Akai wala da senyo. Nama a place. Nama telega na wala. Nama nga bara bajuna. Akon fa ya fen lore. Le soir que ani nga ben no yi don oui voilà amen ni kera compléter et 8 et fin 6 bonnes nada OK Amche. Salam alaikum. Alaikum salam. Nade. Lawle. Non, tiens la ligne là. On doit ka febe min damna la ta. Ha were de ni. Na ni la vraiment. Eh avec ce côté. Non, c'est bien. Amche. Ça va bien. Ça va bien. Alhamdulillah, ça va bien. Anubara. Ma C'est grave. OK. Voilà, il va à toi enfin il continue à toi. Yama. Voilà. Amche ko di. Wala ça va. Code bachete. Il y a kana won. Code bachete. Bachete alhamdulillah. Eren Bachete. Anubara. Ah wallahi. Tiens la kuramu man lo sa me bi ka segi débrouiller. Kuran bala ko man ko bile. Ma ambe ka bega ni shia. Yala tu machine la mo bile. Musonu fana be o. Tiens Go ya tikali fe don abana. I ga mo do ma wele ga biya. Ay ko ma wuli ke de. Ma wele ga folo. O man journée la ba wala re. Ay bon ni kile ko sira ni wati ni wuli ke ni. Ni ya so ma wuli ko ni ke. Wuli ko kuma bani. Ah mais ko ruma mo ni vore ta bi soro ne flene fanga batne la ngabara ma jaw yege. Ay c'est bon. Hôtel. C'est la fin wati de ba so mo ko joma akoro la. O do mo ko joma akoro parce que bara corner o mun ba ka akoro. Lo ay uluti boli ke dom na ni mamu ne sanga ma no. Uluti na boli ke wati na. E bi so ma ko. Donc lo ya so bara ba e ba do jamana yo na bara batisa. Dem ki débrouiller ki. Sophie. Na kɛra ten bi ne jigila bɛ misaya dɛ. Cogo di? Non barisa hali segin so a ka gɛlɛn ne ma wallahi ne tagamana ka bɔ n ka so fo yan nɔ bi o de ye n sumaya o de ye tile ganna tan tɔ n'a fɔra ne yɛrɛ tun bɛna jigi da o journée min wari ne ka bin n b'o bila n kunna walasa n bɛ se ka sini ni sini ka nasɔngɔ kɛ n'o ye cogoya min na. Non n'a kɔni kɛra tan tɔ o ye ne jigila misayalen bi wallahi. Ne b'a sɔrɔ ne jigin tigɛ e min ye segin ko ni kɛmɛ bɛ n kunna n'o di mi i b'o kɛ transport ye i ɲɛ bɛ limu bilali la nin tigi kan ka n'a ta n'a nana ta ni wari ci ma n'u wula nana cɛ n'ala ma baasi kɛ. Sophie e bɛ ka nin bɛɛ kɛ kun jumɛn la? E ye mun kɛ dɛ ne tɛ se k'o sara e ye ne bɛ gɛlɛya kɔnɔ waati min na hali ne ka baarakɛminɛnw ka se nin degré ma e de don magasin sara gɛlɛya ne bolo e de ne dɛmɛ k'a sara. O bɛɛ ye tiɲɛ mais i k'a dɔn fana i ka juru tɛ ne la dɛ. Ne ye fɛn fɛn k'i ye ne y'a bɛɛ kɛ ala de kama. Fo nin ma ko jugu ni ye waliɲuman dɔn fana fo nin ma ko waliɲuman dɔn. A diyara n ye. Sisan ni kɛmɛ yɛrɛ de tora e ka di minɛ ni a nana minɛn ta dɔrɔn ni wari ci ma sini nasɔngɔ ko yɛrɛ. O ye diya kojugu ni ala sɔnna n bɛ tɛmɛ n terikɛ dɔ ka yɔrɔ la n b'a lajɛ n'i sera ka baara ko dɔ ɲɛɲini barisa i yɛrɛ kɔni b'a dɔn an ka ONG mɔgɔ min filɛ nin ye
Ah non, en tout cas kɔni a baara ɲɛna ma mɛ a ko kɛra feere dɔ ye est-ce que voilà depuis u taara kɔni ko foyi ma se ka ɲɛnabɔ bilen mais n ye n ka dossier dɔ di ale fana ma e ma ye an bɛ tɛmɛ k'a ɲininka n'a sɔrɔ a ko bɛ cogoya min na. Ala k'a ɲɛna d'a ma. Amina yarabi. Ala k'a ɲɛna d'a ma. Amina yarabi. I k'a bila i kunna ko bɛ n'a waati de don. Ala sɔnna. N'a waati de don. Ala sɔnna. Inshallah. Ni milila kun na ka na bi la i b'a sini fana bɛ yen dɛ. O ye tiɲɛ. Diɲɛ ni saba de a bila i kunna a bɛ se ka ɲɛ sini Ala de yɛlɛma masa ye ale a ka da e ɲumanya mun kɛ ka tɛmɛ k'i se to ye se kɛ waati min na se kun b'i ye waati min na i ma sɔn ka don mana ko la i ye mɔgɔw jigi tugu ni Ala sɔnna ma wala i t'i malo maa fɔ i tɛ sɛgɛn dɛ mais i t'i malo o tɛ k'a bɛ taa se yɔrɔ la wala Ala bɛna nin bɔda don an ka Ala deli halisa. Oui sinon i yɛrɛ i kɔni o don i taara kuma i ka muso fɛ ka mun kɛ halisa a b'a jogo la yan walayi a ma dabila i ko ne ka sɛgɛn yɛrɛ de ne yɛrɛ bɛ ka tagun tɔ dɔn muso fɔlɔ yɛrɛ ale mun kan ka kɛ ko dɔ ma i ni maa min ye ko caman kɛ ɲɔgɔn kan mais n b'a dɔn san b'a sɔrɔ a bɛ ka yala ka fɔ fan bɛɛ ko filanan ko dɔ in tere de don dɔ in tere kɔni tere tɛ maa si la tere tɛ maa si la ne yɛrɛ kɔni ye nin kɛ ala latigɛ dɔrɔn de la a banna a furula a bɛnna ni wari ban kuma ye wari banna n'a fɔra ko ne bɛ ka n dogo kankun ɲɛ ko pour que n bɛ se ka taa muso wɛrɛ furu min bɛ se ka ne dusu suma o dusu suma fana taara kɛ tantɔ a ma nɔgɔn i y'a fɔ cogoya min na cɛ an bɛ masa Jawari kɔ n'ale y'a kɛ cogo o cogo an sɔnna a ma mais i ni ce ni baraji sufɛ n bɛ taa n'a kɛra cogoya min na n'i kɔni n'i ma dɛmɛ ne fɛ ka kuma kankun fɛ a ka se ka n'a hakili fara ɲɔgɔn kan cogoya min na a ka ko nin bɛ ka dama tɛmɛ dɛ. N y'a mɛn ni fɛɛrɛ kɛ ka s'a ma nka kankun fana bɛ yɔrɔ min na bi denmisɛnnin ma kuma fɛ dɛ barisa o don n'a kun tɛ ka ne yɛrɛ kun ne yɛrɛ filila a bɛ ne kɔni n'a ko i taara kankun wɛrɛ de ta ka na don mun ni kankun tɛ kelen n'a fɔ k'i ye mun ye san caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sɔrɔ ko ni cɛbakɔrɔ danbe tun ye furusa ye ko foyi tun tɛ furusa la san ma sɔn ne ye kankun bila ka taa mais kankun kan k'a dɔn ne tɛ fɛ ka furu in san Ala ye min fɔ ko furu sirilen don fo larusi la ne tɛ fɛ ka furu in san o kun furu tɛ sa sinon sisan kankun tɛ se k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kun an ka du kɔnɔ n tun b'a gɛn kankun tɛ o e taara don min na ni woro e ma taa n'i ka woro ye o woro ma taa di kankun yɛrɛ ma o wa yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu dɔ de ka sɔrɔ minnu maa barikama minnu da donna a la dɛ ani jigilamɔgɔ minnu da donna a la i bɛ k'a to nin de kɔsɔn furu yɛrɛ nin de furu tɛ furuden fila dɔrɔn de ni miiri tɛ n'a kɔni b'o yɔrɔ kɔnɔna kɔnɔ n kɔni na fɛɛrɛ kɛ na s'a ma nka ayiwa ni s'a ma ni s'a ma baasi tɛ fɛn fɛn kɛ na e kɔsɔn i bɛ jɛn Fifi n'Ala sɔnna a tɛ fɛn k'i la parce que a ɲɛ bɛ mɔlɛ yɛrɛ ma ka tɛmɛ o don a ko fɛ ka mɔlɛya bɔ yen dɛ i ni ce ni baraji ayiwa n bɛ taa k'a ɲaga d'a ma ayiwa k'an m'u fo merci beaucoup awɔ k'an m'u fo n yɛrɛ bɛ na nin baara in tɔ laban ani baara ok a k'an bɛn an n bɛ na nin baara in tɔ laban ok. Anne-Clé. Anne-Clé. Nse. Ata kamu dia? Panchi. Ini foli ka da yɛrɛ la ka dɛsɛ. A dun b'a ka so kɔnɔ. Sagi ta. Ayi bon n bɛ sagi bila kamu fɛ n kan ka baara dɔ k'a la sini an ka don ne yɛrɛ mago bɛ la n ka ci dɔ fɛ. Ji. Na nga ji machine. Mago bɛ nin na ka di. Awɔ ji la. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi. I b'a dɔn komi yɛrɛ b'a dɔn depuis an ka baara jɔra ne bɛ débrouiller la. N ko Ala nana n'a ka lajarabi ye bi tiɲɛ yɛrɛ la n ma se ka hali sini nasɔngɔ sɔrɔ. I yɛrɛ dun b'a dɔn ko bɛ cogoya min na kankun de bɛ don a la sini. Ne kɔnɔna fililen don dɛ o de kama n nana ka bɔ yan fɛ dɔrɔn n tilen ka na i fɛ yen nɔ. N bɛna ɲɛf'i ye n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna min kɛ o de ye n bila n na. N taara n bɔra bi n bɛ to ka taa n débrouiller ka bolola baara min kɛ ni ne bɔra yan nɔ don o don n bɛna gundo de f'i ɲɛna sisan ni ne bɔra yan don o don
ne bɛ ni fini bila de ka fini wɛrɛ ta pour que n bɛ se ka taa manœuvrer ani fɛn kɛ cogoya min ne dun n ye denmisɛnnin fitinin n bɛ nin ka kɔrɔ manœuvrer a bolo parce que ne bɔra du kɔnɔ tantɔ ni sawura wɛrɛ minnu tɛ sawura min na tuma dɔ fana kuma bɛ caya ni ne o kama don o don ne bɛ n labɛn ta n ka fini ni ma kɔrɔ nin na walasa n bɛ se ka taa a kɛ bɛɛ kɔnɔ ko n bɛ baara kɔrɔlen na halisa nka tiɲɛ yɛrɛ la ne ma sini nasɔngɔ sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ e tun bɛ gwa la a kuma se ne tun kana nin bɛɛ kuma kɛ mun b'i la faamuya yɛrɛ n b'a dɔn e tun b'a kɛ cogoya min na tiɲɛ yɛrɛ kɔni walahi n kɔnɔna fililen don o tɛ kɔnɔna fili ko ye wari dɔ bɛ n yɛrɛ bolo kɔrɔ yan nɔ an k'o di mɛ kɛ t'o di kanku ma yanni a ka n'an bɛɛ buru jɛ yan nɔ ni ne kɔni bɛ ne bolo yan nɔ Aisha n diyara n ye kojugu ayi komi n terikɛ tun ye 100 jan ko n k'o kɛ pase ka na mɛ n y'o bila n kunna n yɛrɛ tagamana ka bɔ yen fɛ fo yan nɔ i t'o minɛ i b'o bila nɔ la o ka ɲi nɔ i b'o tigi ka sini pase i b'o k'i ka sini pase ka taa i bɛ taa nin di kanku ma a b'a kɛ nasɔngɔ Aisha fo n'a sɔrɔ furu ɲɔgɔn na i ma ne sutura n b'a ɲini ala fɛ n'o ye masa ye n'o bolo jɛlen o sen jɛlen don ala k'i sara amina yarabi ala k'i sara amina wallahi a tɛ tɛmɛ ala ta kan wallahi ala de y'a nin gindo yira ne na dɛ karamɔgɔ wallahi Aisha fura mun k'e kɔnɔ a seri la i bɛna n ka su fɛnɛ d'a ma n ko n'e kun bɔra baara yɔrɔ la e kun kan k'i tilen ne fɛ karamɔgɔ bonya bɛ i tulo b'a mankan na a bɛ nɔgɔya i tulo b'a mankan na wallahi i tulo b'a mankan na ka n bɛ bɔ nin kan merci n'a faamu k'an ma awɔ n'ala sɔnna bonya ne kun bɔra baara yɔrɔ la e kun kan ka don ne de fɛ yen i b'i tilen ka na Aisha fɛ yen nɔ o tɛ ka ne ka su di Aisha ma Kanku e bɛ ne ka su di Aisha ma mun na kana fɔ ko jɛnɛba dɛ kana fɔ ko jɛnɛba e su fila de bɛ Aisha fɛ yan i tɛgɛ ka se ma karamɔgɔ dɔ de bɛ tɛgɛ ka se ma dɔ kɛra e ta in na e bɛ ne ka su fila Aisha ta la mun na ni ne kuma na n tɛ kun da ne Aisha fɛ yan a lajɛ muso de ta ni nana ka bɔ baarayɔrɔ yɔrɔ min ka di n bɛ taa yen o ye nkalon ye Sukura e ka fini lajɛ ala k'a don cogo la i ka fini lajɛ a b'a don cogo la fini kata bɛ n tɛ se ka taa walayi Aisha y'an tɔɲɔ dɛ n'i ko n ko i b'an tɔɲɔ walayi n ye nkalon tigɛ walayi a y'an tɔɲɔ n tɛ yafa a ma diɲɛ fara lahara kan a y'an tɔɔrɔ yɛrɛ de mun na bɛ ka su d'a ma mun na bɛ ka su d'a ma ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye a fɔ nin fɛnɛ bɛna kɛ ne tere ye nin bɛna da ne kunna depuis ne furu la ne cɛ ka baara bɛɛ tiɲɛna fɔlɔ la an ka mariage wagati wa terikɛ bɛɛ tun bɛ kɛ ka yanfa i b'a fɔ k'an k'an yɛrɛ ɲini mɔgɔ la nka bi alu tɛmɛtɔ tɛ tɛmɛ yan fɛ u nana foli kɛ karisa la nin bɛɛ bɛna da ne kunna diɲɛ kɔnɔ ala mana fɛn min don i bɔgɔ la i b'o de kɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye walayi ni n ko k'i m'an tɔɲɔ n y'a nkalon tigɛ depuis e y'a ni muso in furu ka ban walayi e yɛlɛma bolo bɛɛ changera fɔlɔ e tun bɛ wagati min kɛ ne fɛ yen sisan i bɛ don ne fɛ yen dɔrɔn i bɛ boli ka bɔ kuma caman tɛ yen dɛ n ka nasɔngɔ dantigɛ n ka sini nasɔngɔ di yan hali ma don fɔlɔ ka n ka nasɔngɔ di yan kuma caman nege tɛ n na n ka nasɔngɔ di yan ala i y'a sini nasɔngɔ fɛ nin ye mun ye walahi n y'a miiri min na a kɛra o ye i nana dɔrɔn k'i tile subagamuso in fɛ yen ka tigi i kunna wari bɛɛ d'o ma 200 n bɛ mun kɛ 200 la walayi depuis e ye Aisha furu don min na i yɛlɛma bolo bɛɛ changera fɔlɔ e tun bɛ nasɔngɔ di ne ma 2000 ani 500 a bɔra o la a kɛra 2000 ye a bɔra 2000 la ka tila ka kɛ 1000 ni 500 ye i bɔra 1000 ni 500 la a kɛra 1000 sisan i jiginna dugu ma sa ka na kɛ 200 de ye 200 bɛ mun sɔrɔ Kanku i bɛ nin minɛ Kanku i bɛ nin minɛ i tɛ nin minɛ de ne t'a dɔn ne bɛ na nin minɛ ka kɛ fɛn min ye karamɔgɔ 200 nin tɛ hali n'i y'a nin don jaba la nin tɛ jaba ɲuman yɛrɛ sɔrɔ jaba n bɛ mun k'a la a banna en tout cas kɔni a tɛ fɔ ko ne ma nasɔngɔ di ma n'a y'i diya jaba gansan tobi an ka wari in ta ne kɛtɔ la tɛ ka wari in ta o ne kɛtɔ la tɛ ka wari in ta sɛw bɛ na u bɛ wari in fara fara yan nɔ ne ka sira foyi t'a la 200 bɛ mun sɔrɔ 200 e ni ala n'a kira cɛ bi n'a ka gɛlɛ cogo min chaise in ta ka na ne yɛrɛ mago bɛ la n bɛ don san ka charge ka bɔ sigilan tɛ k'a sigi cɛbakɔrɔ fugari a lajɛ bɛ
anen kadi ni lamu wallahi ala ne tigera ela wallahi ne tigera ela depuis ni shubaga musen furula domina mogo ma lafiya nyena karamogo jigina de a jigina de wa abe dondon mun sura abe klaka ta be shori shubaga musen tike ika morike be sekola de wallahi ka morike be sekola e ka morike a sebende mun glanga di e mare wallahi a bara nyena ika shebli man saraka de wallahi a bara nyena nga ika sebende mun mi ka sono wallahi ne da sege baci ne da sege abi ka sebende ce ke mago be ni na ijija ka ke mago nyene mai de wallahi ijija ka ke mago nyene mai ne ka mu te tante mo ci dokera etaina folo nek mi mine tugamina wallahi nek me kara mo mine tugamina o bana tangi yani shubaga musen furu kana blane kanga wallahi o bana ngale tatea wallahi ni metakli gandiri ni refe iba foko de kan kote nto ni metakli gandiri refe ka fo matunya mugodi wallahi ika kusamana fo fanga dugula ne kan ne kote barajugu kela mugo mulu bali spirit kele e Allah keme fla na songo me mun kenna tamu ne ko e se ka dobo prepare na ne ka du ngona ya e bi kuma la nyame e go fabe mo mina fatene na ngana na tenena ne ko e ba fa ko e ka du kono e bora bi ka taka kle i kunfe e bora ka du to jombulu tamu amo betwe e ne ila sigi kumina e waro kumino madina ga foredo so marana ne madina nyingal ke la kamu e mune fonde siga nga ngame madina tara kurge yorodla akun tara kurge yorola atara kurge yorola ne bora ne boto so ma alimata yoroja ne ni madina bana kare kono eni madina ga bi am bena daire la yare so marana ne boto jupuni no bala obe fo ya no itse ga wakita kala mo nyek ngar daina depuis kuma di monteni fini na sugu doni fe jupu yele me fo sa fe niko e baka madina fini de sisa ka fere o fene mu kuma karamogo ne feni marabaka be madina na e de do oti o yi mana ka idare marabaka ge madina de musulmani am marabaka folo ele ada abanjo leta iye mi ira la be barage no de o de kama wafo ko ni den kena abi foko masa de do masa musulmani do suno masa de damakaka masa musulmana adamakaka chemana o beto so mana la huntarani madina kuntara kuruke yorola mentoro ka kali wallahi madina kuntara kuruke yorola wallahi akuntara kuruke yorola wallahi akuntara kuruke yorola mini jupuni donc abe ne donga yara kare kono kata ne ma bo madina kan fini do wakati kala parce que madina beta wakati mi asro ne dalino akoma ko mama ko minata atoko meta kuruke yorola ne ko ngakata wa madina nana yere ne ma bo kalama ne ba dalen la suno ko la sokono ibara ne ko te do re fina re na kuma ga mina kuma ni fi amine balade suno madina ko mina ke bolo problem bare bi mona o ko ni ntise wo tolore ni madina kara fefe inoredo ndu e demuso mara betu ibologa musorido e ka na se ga ladiga temeneka wa ne te sono mo e sono mo adina to wala yabe abe sokono amuni la sokono moko min solla ta kurke yorola kasura ma fasu nogola anana ida be su nogola madne Allah mano umne be sa ba umne be I batra denta ki kleka moko buya don sa eta kala makini fade be I fade sigile noa in so me munela no me snore la on est wula boss no la dron e be tandore sino bari bi yena ko ni sokoma abe sokoma dadla abe mena ni man ko da me se fili hono de yukule bena aw nya famu tida
Ay ti da sa ta so. Na tara donga sokono ka bada. Mbe kulungela nke ki gala kan kari. Ki abonya goro. Ba ni Ka abonya goro. Dina. Nam. Ne. E fene sa dina demsen ne anga nege sa karamugo sabali sa kurin ta ife kana. Madne demsen ne ni tura ka prempera kuna be chocho yenye tala. Iba nege suna ana akli ate famnya de. Ah? Ne demsen ne ni tura ka prepara kuna abe chao chao. Ife se kana igisi. Demsen te mara ni dusu. Idella yere de. Okay, ne be fe ka nyingal kelen doro ne ke awla. Madine. Nam. Somadena eni ne ma be an wa benari. An bena soma. E ko ke kuma bomi? Burusan. E ko ka kuma bomi kawu. Kuru ke yoro la. Man, dara burusan. Ini jogo man dara fare. Iba do. Ni mo minute segala. La message. Karamugo ye bi. Walle ni ala tani fembe de makena nama. Amadu ni bora tanto kalabancha ke la yini nga dro ame be aka wan iba fuki boto do kurke yoro la emo ni mo mais efene eti demsene blesa o man ni be boy nga kanga ko do ni ko ma sonni ga bodi o nga war bi wardu iga bi wori be so ni me kla hadi nyam o ma bi kle planté lila Aisha de kuma gala beti fay ka dumini ke nan dumini ne agenga se e ma mu ne te fini ga dumini ke muso dugu de do abe fura ke dumini na ka fura ke dumini wa wallahi abe fura ke do ya ka kala kuna sinne re tara tegeta aka gatli folo don tara tegeta wallahi abe ka fura ke dumini na fa ne fa ga di e fene fa kana ka dumini ga ali aka fiena ji kana sola wani karamugo bora ni femfe aka sogono E kawu. ah Na nga fe yero irana. ah Na nga fe irana. e ka fen me Na nga she nga debrader yero irana. yoro ne afagi ka fen wo kuma dabla Ni nga nga debrader yero irana. est-ce que utoka fo idala kai zan kamare kuma suro jake na ko parce que la mère bi ga ni nga wor gula kwa ni ka sey so kenan wo kan ya blaga jimbere kan mewe Ceba ha Ça va. cebi fa Sur le travail. Bon, je m'en vais ma faire pour donner les frères là. Abena wa savoir ma wa. ce ka turba kala abuga sumaya sane kai zen Non, il va le monde de la sira. Si les policiers y voient des événements ça, sinon demandez bla joli ya nous kono. ho nimne fole ku te so ko ma se e buga do kore la Non, t'es ça, je m'en vais ku ma faire. e tiga fele nimne ta iski ga milia ta fele mo ko make ni bila bar la baraga nyema kezi le muni nye afla esa mo 5000 la OK. o ya kle worde ni ko ni ma fere ga zina kanye ne bi bon bar la kam wore bla nona ibaro me so ko ki Non, quand que ça, me trapu la gala. Si na bene me dunga ele mo. Ou beje. oh janga do sama kata ama ye kofe hon kambe Deni yɛrɛ ka dusukun bɛ ka bonya ka tɛmɛ cɛw ta kan. Ale yɛrɛ bɛ min ta an yɛrɛ tɛ se k'o ta yɛrɛ. E ɲɔgɔnna ka yɛlɛ n ka sana yɛlɛ n ka yɛlɛ n ka sana yɛlɛ la wa.
Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisa i jonga nyefo aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bina continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup, ciao ciao.